Ambalmao Anoula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o studio 6 ye. Ayiwa an ka bi jamukan o kumaba o bɛna tali kɛ ninnu de kan. Kunnafoniba bɛ Shogel n'o ye furancɛ fanga o ɲɛmɔgɔ ye a seginna baara la ani jamanatigi ye ɲɔgɔn ye jumadon. Ayiwa o kɔfɛ fana an bɛna kuma senatolan 10ba min bɛ ka kɛ Qatar. An bɛna kuma ni Mohamed Daɲogo ye ka bɔ Bamako. Mali furancɛ fanga ye ɲangata jalakiw sɔsɔ a ka finitigiw kan ka fara a yirala k'a fɔ ko Mali jamana kɔrɔnfɛla la kɛrɛnkɛrɛnna Gawo ni Menaka marabolo la jihadisiw ka farinya kama caman ye sigidaw bila o kama. O fana na an bɛ taa Burkina Faso ni sigida denw olu ma ba 90 ni kɔ u ye u yɛrɛ kɛ cɛbɔ ye walasa ka fara jamana finitigiw kan ka jihadisiw kɛlɛ. Donc o la an bɛna kuma ni farakoli ɲɛnajɛ fana ye kunnafoni labanw ye ka se aw ma Saka Tarawele bolo ka bɔ ayiwa ɲɔgɔn dan min bɛ Qatar. Ninnu de bɛna kɛ bi an ka jɛmukan kumabaw ye k'a lase aw ma. Jumadon Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Shogel Kokala Mayiga n'a tun banana a seginna ayiwa a taara bɔ jamanatigi Asimi Goyita fɛ. U ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ Shogel ye laseli kunkurunin kɛ an ka jɛ k'o lamɛn. Farikolo kaɲi bi ne nana président voir ka barikada ale na a to dongo don an ka maliyɛnw lamɛn min kaɲi u ma an k'o kɛ o de bɛ ne n'a fo ka barikada k'a fɔ a ye ko bi n farikolo kaɲi donc n bɛ se ka baara daminɛ donc yanni tile dama dama a bɛna yamaruya di pour que baara ka daminɛ n b'a fɛ ka min fɔ maliyɛnw ye jamanabaw bɛɛ n'i b'a fɛ k'i ka hɔrɔnya ta an bɛ tɛmɛ sira min kan i kan ka sira o tɛmɛ kan sira wɛrɛ t'an bolo an kan ka réussir de maliyɛnw bɛɛ sɔnna bi a ye san kelen kɛ k'u kunnafoni ala barika la bi maliyɛnw bɛɛ y'a faamu. Halisa Premier ministre Shogel Mayiga ka seginni kan VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mariam Kuyate ale ye lakalita ɲinini tɛnkunin kɛ a ko la an k'a lamɛn ayiwa Premier ministre Shogel Kokala Mayiga a yeko yɛrɛ kan a seginnen baara la. An ka jateminɛw senfɛ Shogel Kokala Mayiga ye cogo fɛ sɔgɔmada in na i b'a dɔn k'a fɔ ko nɔgɔyakɛla kosɛbɛ sabula a yɛrɛ ye boninda i n'a fɔ kɔrɔlen a parilenba Mali danfini dulokiba la nisɔndiya ni yɛlɛ o kɔni tun ye a taabolo ye sɔgɔmada in na ani Asimi Goyita ka ni ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan mun yɛrɛ kɛla kuluba foli ni barikadaw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa a y'a yira colonel Asimi Goyita la ko bi ale kɔni b'a fɔ ko tari ko sabula mun ye a farikolo ye o segila a yɛrɛ ma nin kalo 4 sɛgɛnnabɔ kɔfɛ a y'a yira jamanakuntigi la k'a fɔ ko mun ye a ka baaraw ye ko a bɛna sigi k'o daminɛ a tilala tuguni ka yira jamanadenw na ko bɛn ni keleya k'o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen taabolo ye bi walasa Maliba in a kana to kɔ. Mariam Kuyate Bamako VOA Bambara. Halisa an bɛ to Bamako ni VOA Bambara lasigiden n'o ye Mohamed Daɲogo ayiwa Premier ministre Shogel Kokala ka seginni kama ale y'a ka kuma bara yalala k'a ladi jamanadenw ma k'u hakilinaw sɔrɔ a ko la an ka jɛ k'u lamɛn. Bon vraiment min nɔgɔya kɛ a ye fɔlɔ ala ka farigan nɔgɔya hali bi kosɛbɛ vraiment a nana diyara ne ye jamana ɲɛta n'a bɛ Shogel bolo ala ka ɲɛnabɔ ka d'a ma tiɲɛ yɛrɛ vraiment a diyara ne ye. Ne bɛ mun ɲini ala ka nɔgɔya kɛ toujours ka kɛnɛya d'a ma ka sini kɛnɛya d'a ma ka jamana ta fanga d'a ma bana bannen o diyara ne ye kojugu bon a ye kelen ka baara daminɛ ne yɛrɛ ka laɲini don a ka baara daminɛ toujours m'a ɲini gouvernement fɛ u k'u jija ka Shogel to yan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la n'ala sɔnna ma an hakilina ye mun ye a bɛ nɔgɔya. Tiɲɛna Shogel ye baara daminɛ a ɲɛna parce que an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna jamana tun jɔlen don dɛ foyi tɛ ka marché dɔ fara la fɛnw bɛɛ prix kan fɛnw bɛɛ yɛlɛnna mais ni Shogel nana k'i hakili to la baloko la surtout baloko balo a kɛ balo prix jigi
ka nɔgɔya kɛ maliyɛnw ye an bɛ dun ka fa de fɛ dɛ ko premier ministre ye ca daminɛ ayiwa an bɛ dugawu de kɛ ala ka kɛ hɛrɛ ye jamana in bi bɔ nɔgɔ la cogo o cogo ala k'o sira d'u kɔrɔ an bɛ dugawu kɛ a n'a ka ɲɛmɔgɔw ye ala ka koɲɛ nɔgɔya. nin bɛ i b'a fɔ ko ni furu kɔnɔna na ni muso ni cɛ n'a ye san 40 kɛ ni ala ma den nɔgɔya ni den nana o kɔnɔna na nisɔndiya min bɛna famille kɔnɔ o nisɔndiya de bɛ ka tengun ka na Mali kɔnɔ sisan. Choguel, c'est l'homme de la situation. Vraiment, tellement que question tuna kan nisɔndiya kojugu t'a dɔn n bɛ min fɔ quoi. Franchement dire ala ka nana ɲuman ye k'an nɔgɔ kun ɲɔgɔn na. Vraiment n'ale tɛ ko gɛlɛyalen don sisan dɛ ko gɛlɛyalen don sisan. Denmisɛnninw min b'an kunna an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u kanu b'an dusukun na jamana kanu b'u dusukun na u kanu b'an dusukun na o kama mais mɔgɔ min bɛ se k'olu kɔtɔrɔma don ka tila k'u bila sira ɲuman kan o Choguel ye tare tare a ka nali la. Ayiwa an bɛ to halisa Mali jamana fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye ayiwa Choguel Kokala Mayiga ka seginni kan ayiwa n'o fana bɛnna jamanadenw ka wasabaliya kan gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na VOA Banbara lasigiden ka bɔ Bamakɔ Mariam Kuyate ale ni dɔnnibaga dɔ Abdul Sagadogo olu baro la hakili falen falen la ayiwa Mayiga ka seginni kan an ka jɛ k'u lamɛn. Abdul Sogodogo ka jateminɛ na ko Choguel segilen kana baaraw daminɛ k'o bɛna kɛ fiɲɛ bɔdaba ye jamana ma ka d'a kan ko Choguel degilen don kuma ɲɔgɔnya la jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Parce que bɛɛ y'a ye Choguel a jɔyɔrɔ bonyana fanga dafiri la ka sabu kɛ a tun bɛ FSD la ni o ye tun ye M5 jɔkuluba dɔ ye hali tiɲɛ don gɛlɛya caman bɛ M5 kɔnɔna la bi parce que kulu dɔw bɔl'u la nka hali sini Choguel ka kulu maa caman dalen b'a la maa caman tugulen b'a kɔ jamana sigikan n'an k'u ma ko constitution jamanaden caman de ka laɲini kun don o constitution in ka falen constitution in baara ɲɛbila baara minnu kɛla fɔlɔ o gafe ninnu kɔnɔna la an y'a ye kumaw caya la maa caman ma i yɛrɛ sɔrɔ a fɛn dɔw kɔnɔna la o fana bɛ kuma ɲɔgɔnyaw demander donc Choguel degelen bɛ o baara ninnu na kosɛbɛ n hakili la a bɛ se ka a jɔyɔrɔ fin o bɛɛ la. Ka kɛɲɛ ni ŋunuŋunu kuma caman ye Choguel Kokala ka baarakɛlaw na jamana kɔnɔ Abdul Sogodogo y'a yira k'a fɔ ko Choguel ka sigili k'o ye jakusa ye ko sabula jɔyɔrɔba b'a la colonel Asimi Goita ka nin fanga kɔnɔ. An ka jamana ye jamana min ye danbe jamana de don transition ɲɛmɔgɔ n'o ye Asimi ye ale ye weleli de bila M5 ma ko a bɛ premier ministeriya di u ma n'an y'an ka danbe o jateminɛ a tɛ bali anw na transition ɲɛmɔgɔ a y'a kan min di k'a bɛ to o kan kelen kan a ye premier ministeriya jɔyɔrɔ ta k'a di M5 de ma donc n'a ma ɲɛ ko bana de tun kɛla sababu ye Choguel ka baara kun ɲɔngirila fɔlɔ donc ni ala y'a kɛ a fari seginna a yɛrɛ ma a tɛ bali anw na k'a welela a kana a jɔyɔrɔ fa an bɛ se ka a miiri fana ko ni Choguel ma segin a ka jɔyɔrɔ in na M5 mɔgɔw tun bɛ se ka jateminɛ i n'a fɔ olu janfala ayiwa jamana dun bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ a laɲini ko kuluba si ka miiri k'ale janfala k'ale bɛ wuli a bɛ fanga ɲini a yɛrɛ ye cogoya wɛrɛ la n hakili la jamana ka hɛrɛ t'o la bi min bɛ ka ɲini ni acteur politique bɛɛ bɛ k'o fɔ u ye ko ka dialogue kɛ ko ka inclusion kɛ ko d'aller vers des démarches participatives ka fara ɲɔgɔn kan ka maaw fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ k'o fɔ bi i mana kulu o kulu ɲininka ko ɲɛmaa kan ka kɛ maa ye min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan n hakili la maa si ka dugawu tɛ bi lafarafarali ye bilen. Choguel Kokala Mayiga furancɛla tɛmɛ fanga ɲɛmada kan ale kɔni yɛlɛ kɛnɛ kan bi kalo damadɔ bana kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni bɛna baara daminɛ nin tile 2 in na nka don kelen min don k'o na da jama tulo kan jamanakuntigi fɛ. Mariam Kuyate Bamako VOA Banbara. Ayiwa sisan an bɛna taa Bamakɔ ayiwa duniya ka ɲɔgɔndan senatulonta ɲɔgɔndanba mun bɛ Qatar kunu alamisa o kunnafoni labanw ni Mohamed Daɲogo ye ka bɔ Bamakɔ. Mohamed e ko di? Oui, n tɔgɔ b'an cɛ. Voilà. I y'a fɔ cogo min na balontan dolantan a bɛ senna halisa k'a fɔ filananw olu daminɛna i ka dɔn an kɔni an nisɔndiyalen don bi sabula farafinna kulu fɔlɔ o y'a ka sɛbɛya sɔrɔ bi n'o ye Sénégal ye ale ni Qatar olu bɔra ɲɔgɔn na sisan Sénégal ye sɛbɛya sɔrɔ cɛli 3 ani 1 Sénégal fan fɛ maa minnu olu ye cɛli in don o tɛ dɔwɛrɛ o de Boulaye Famara Diédhiou fo ka taa bila Samba Dieng na an hakili b'a la k'a fɔ Sénégal kɔni ale ka bɔko fɔlɔ la ale tun cira jamana fɛ fo ani 2
ani Qatar mun tun ɲɔgɔnna o fana tun cira Équateur jamana fɛ 2-2 nka sani olu ka dolan ka tan dolan fɔlɔ min kana bi o de kɔni ye i ka dɔn Pays de Galles ale ni Iran olu ci ɲɔgɔnna Iran jamana kɔni ale ye sɛbɛya sɔrɔ Pays de Galles kan 2-2 an hakili b'a la fana o jɛko fɔlɔ la mun ye Iran jamana ye ale kɔni tun cira kosɛbɛ Angleterre jamana fɛ sabula o tun kɛra 6-2 mun ye Pays de Galles ye ale ni l'Amérique jamana olu tun ye ta ka bin kɛ si tun ma se si la o tun kɛra 1-1 an bɛ sangadani na sisan sɛgɛnnafiɲɛbɔ o de kɔni bɛ i ka dɔn Danemark ale ni Équateur u ni ɲɔgɔn cɛ nka Danois i ka dɔn olu kɔni olu kelen bɛ olu fan fɛ mais sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ sen na an hakili b'a la k'a fɔ ni équipe fila fɛn fɛn filɛ ɲɔgɔn na u ka bɔko fɔlɔ la olu kɔni o tun ye Sénégal o ni Qatar ci o bɛɛ kɔni tun kɛra 2-2 nɛgɛ kaɲa 19 wagati kɔni dola laban min n'o na tan di o na Angleterre jamana ani l'Amérique jamana olu bila ɲɔgɔn na an hakili b'a la k'a fɔ Angleterre jamana ale ka bɔko fɔlɔ la ale tun ye sɛbɛya sɔrɔ Iran kan l'Amérique jamana an y'a fɔ cogo min na ale ni Pays de Galles olu tun ye 1-1 kɛ Mohamed Danye ko mankan don ka bɔ Bamako Dewa Bambara Tafala. Ayiwa halisa an bɛ to Mali la n'a yirala k'a fɔ jalaki minnu bolodara Wagner o ni Mali cɛdenw kan Mali jamana furancɛ fanga b'o ɲangata jalakiw sɔsɔ. VOA Bambara kunnafoni dila Kayatu Traoré ale b'a kunnafoni lakala an ka lamɛn. Fédération internationale pour les droits humains FIDH ye gafe bɔ alamisadon la k'a yira k'a fɔ ko san 2022 kɔnɔna na ko dankarili Mali cɛmancɛ yan fanfɛ marayɔrɔw fasojamadenw kan juguyara kosɛbɛ ka tɛmɛ a jatikɔrɔw bɛɛ lajɛlen kan. A gafe kɔnɔ u ye jalakili bila dansago kɛ walewumɔgɔw yɛrɛlafasakɛkulu marifatigiw Mali sɔrɔdasiw ani Wagner risiw ka kɛnyɛrɛ ye lakanakɛkuluw kan ne ni juguya ani kabayirakow bilaliw ye fasojamamɔgɔw kan. Kɔseginna Mali fangaso ye laseli sɛbɛn bila alamisa wula la ka a sɛbɛntiya k'a fɔ ko dalilu kelen tɛ Fédération internationale pour les droits humains bolo ka da u ka jalakilikan ninnu kan ka ɲɛsin Mali sɔrɔdasiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko a lawulilen don dɔrɔn ko ka Mali sɔrɔdasiw tɔgɔw tiɲɛ ne ka tila ka u mangoya jama ye. Mali fangasoba ye a fara kan k'a fɔ ko jalakili ninnu ka ɲɛsin Mali sɔrɔdasiw ma kɛra ka da olu bolo baara dafabaliw de kan ko sabila ko seereya tɔmɔtɔmɔra u fɛ fan kelen fɛ minnu yɛrɛ kɛra u ka fɔla dansago kɛbagaw ka bagabagalikanw de kan a seereya dibaga ninnu kan k'u bila kumaw la jagoya la kuma minnu ne dalilu tɛ a la ka olu di Fédération internationale des droits humains mɔgɔw ma ko nka jamakulu fan dɔ tɔ kelen dɔ ka seereya ma ta u fɛ ko olu bolo o ye baara tɔ ka jɛ de ye sabila seereyaw ma da ɲɔgɔn kan ne ka u suma ni ɲɔgɔn ye. Mali fangaso ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasi lakanakɛlaw bɛ u ka baaraw kɛ ka da hadamadenya hakɛ sariya sira latigɛlenw kan ka kɛɲɛ ni a taabolo ninnu de ye ko ka da o sariyaw ka fɔ kan sɛgɛsɛgɛli gɛlɛnw de ka kan ka kɛ ɲangataw ani dankarili waliya kofɔlen ninnu dilenw na seereyaw fɛ kan fɔlɔ sani u ka kɔn ka jalakiliw bila ko fɛn min ye Wagner ko ye ko olu tɛ ɲɛdɔn Wagner kofɔlen na u fɛ ko olu ni Irisi jamana cɛla baarakɛɲɔgɔnya siraw de kan min ma daminɛ bi ko Irisi jamana ye lakana baara karamɔgɔw an'a kɔrɔsigi dɔw bila ka na Mali jamana kɔnɔna na yaasa ka dɛmɛ don Mali sɔrɔdasiw ma u ka lakana baara siraw fɛ ko Irisi jamana tɔgɔla baarakɛlaw de bɛ olu fɛ Mali kɔnɔna na. Mali foroba fangasoba ye a yira k'a fɔ k'olu tɛna se ka sɔn cogoya si la jalakilikanw ma minnu bilalen bɛ u kan ka ɲɛsin ɲangata ani dankariliw bilali la filala siyala mɔgɔw ma hakaja bolo ɲɛsinen bɛ mɔgɔ minnu ma ne ŋunuŋunukan ye k'a fɔ k'olu de bɛ kan ka dansago kɛbagaw dɛmɛ u ka baaraw la Mali jamana kan. Mali foroba fangasoba ko u jiginna Fédération internationale des droits humains na ka da a kan u ma Mali sɔrɔdasiw ka baara ɲumanw lakodɔn ka kɛɲɛ ni jadi kɛlɛli ye Mali jamana kan ani u ka baaraw ka kɛɲɛ ni dansigiliw ye yɛrɛmabila ni hakɛ sariya labatobaliyaw kan ka fara u ka wulikajɔbaw ka yɛlɛma don sɔrɔdasiw ka jo sariya hakɛw la ani u ka kiiriw tigɛliw siraw la minnu bilalen don ka mɔgɔw minnu ni moyen tɛ u bolo ka u ka kiiriw kɛ hakɛw kɔnɔna la kan. Association malienne des droits de l'homme AMDH ne ale ye Mali adamadenya jo sariya lafasakɛkulu ye min bɛ Fédération internationale pour les droits humains tɔndenya kɔnɔna na ye kunnafoni sɛbɛn bila k'a fɔ ko olu sen tɛ Fédération internationale des droits humains FIDH ka nin gafe kɔnɔ dankarili jalakilikan ninnu na ka ɲɛsin Mali jamana ma ko sabila ko nin ye lagosili taabolobaw de ye ka ɲɛsin hakɛlakɛɲɛ baliya ye kan.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ayiwa an balimaw halisa a bɛ malikura jɛmukan de kɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ Bamako n'a lamini fiɲɛturukala 102 sanfɛ Ɲɔrɔdi Sahel a bɛ sɔrɔ radio émergence kan 99.6 kan Bugunika an bɛ sɔrɔ radio Kumase kan fiɲɛturukala 92 Moptika an bɛ sɔrɔ 93.2 kan Tumbutuka an bɛ sɔrɔ 93 kan Gawoka an bɛ sɔrɔ 106.1 kan an bɛ sɔrɔ sisan fana Abidjan fiɲɛturukala 99 kan ani Wagadugu sigida la 4.2 an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsira fɛ n'o ye www.voabambara.com an bɛ sɔrɔ fana fiɲɛsira fɛ n'o ye VOA Bambara ye halisa aw bɛ malikura jɛmukan de kɛnɛ kan ka bɔ Washington DC studio 6 la sisan an bɛ sigi ayiwa an ka kunnafoni tɔn kan ni kunnafoni b'a jira k'a fɔ ko Mali kɔrɔyanfan na kɛrɛnkɛrɛnna ka taa Gawo Mɛnaka o yɔrɔ fanfɛla ni Ansongo ni sigidadenw caman bɛ ka boli ayiwa jihadisiw ka furu fara ni kɛlɛw olu farinya kɔrɔ k'u ɲɛsin jugu wɛrɛw ma o kama VOA Bambara kunnafonidila Modibo Danbele ale ye ɲinini tɛnkunin k'a la an k'a lamɛn. AFP ka fasiri sɛbɛn dɔ y'a yira k'a fɔ ko État islamique jatigɛwale mɔgɔw k'u bɛ kan ka kɛnɛ minɛ Mali jamana kɛɲɛka ani kɔrɔyanfan na mun kɛra sababu ye fasoden minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na u bolila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ani seereya minnu fɛnɛ sɔrɔla a kɛnɛ yɛrɛ kan. État islamique dans le Grand Sahara n'u b'a wele ko EIGS a ye kɛlɛ wuli k'a jɔ ka ɲɛsin Gawo ani Mɛnaka ma marsi mun nana ni kɛlɛ juguman caman ye ani marifatigi jɛkulu fademaw fɛ ani jadi jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ minnu fadenya b'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. AFP ko a kumana ni mɔgɔ dɔ ye WhatsApp fɛ mun ma sɔn a buguna ka tigɛ. O tigi ko ni fɛn ma kɛ ko ni marayɔrɔ in kɔnɔna la ko a laban bɛɛ bɛna minɛ jihadisi mɔgɔw fɛ ko ni wulikajɔ ma kɛ. Togodala mɔgɔ caman de sara fagali jugu minnu dara jatigɛwale mɔgɔw kunna. Human Rights ale ka sɛgɛsɛgɛli mun kɛra kalo tɛmɛnen Musa Ag Asharatuman ni ale ye u ka marifatigi jɛkulu MSA o mɔgɔ ye ko nin wagati kɔni hakili wuli wagati de ye sisan ye ko sɔrɔ sira bɛɛ jɔlen don siraw tiɲɛna a ka kuma la ko dan kɔni kɛra adamadenya hakɛw yɛrɛ la mun ɲɔgɔnna ma ye a ka kuma la a ko fɛnɛ ko Mɛnaka dugu kɔni mɔgɔ minnu y'u sigiyɔrɔ bila kɛlɛ kama Mɛnaka falen do de la bi. Mɛnaka ale nagakɔrɔ marayɔrɔ ɲɛmɔgɔ dɔ ni o ye maire ale ko mɔgɔ si tɛ ale ka marayɔrɔ kɔnɔna la. Duniya seligi 4 ale ka sɛbɛn fura dɔ mun bɔra nin kalo in na ko mɔgɔ minnu sera Gawo mara la n'u bolila ka bɔ kɛlɛ ɲɛ ko a bɛ mɔgɔ ba 60 bɔ bi. Balimaw aw ni yantuma cikan dɔ kɔnɔ min bɔra jumadon novembre kalo o tile 21 san 2022 furancɛ fanga ka jaabi di foroba yiriwali dɛmɛni jɔli kan Faransi fɛ a ye latigɛ ka baaraw bɛɛ bali k'a daminɛ teliyala baɲumankɛ tɔn minnu bɛ baara kɛ Mali kɔnɔ wariko kan walima ni Faransi ka dɛmɛ nafolo ma fɛnw walima fɛɛrɛ ko siratigɛw la adamadenya siratigɛ fana b'o o la ni latigɛ nin kɔlɔlɔ bɛna kɛ mun de ye baɲumankɛ tɔnw ka baara kan adamadenya walew kan aw ka sigidaw kɔnɔ aw ka jaabi ye mun ye a y'a tulo sɔgɔ an b'a fɔ jɛmukan na VOA Afrique ni sibiri nata na nin kana fɔ kɔ dɛ. Ayiwa sisan an bɛna taa Burkina Faso jamana na n'a yirala k'a fɔ ko sigida mɔgɔw ba 90 o ɲɔgɔnna u yɛrɛ kɛ cɛbɔ ye walasa ka dɛmɛ don jamana finitigiw ma jihadisiw kɛlɛli la jamana cɛdenw ka laseli la. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Wagadugu n'o ye Kader Traoré ale b'a kunnafoni ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Deux types de VDP. Ça va les VDP. Kama sɔrɔ Burkina Faso ka fangakura ɲɛmaw tun ye laseli dɔ ta min kɔnɔ u y'a yira ko o makunya tun b'u fasoden ba 50 la minnu bɛna o kande i n'a fɔ yɛrɛkɔrɔsidigilenw an bɛ min wele ko VDP. An bɛ se k'a fɔ ko kɔmɔ yɛrɛ jɛra ka tɛmɛ kuntilenna kan sabula nin sɛta ni banni kɔ novembre kalo tile 18 tɛmɛnen fasoden minnu ye o ŋaniya ɲuman ani o ka fasoden ɲumanya yira olu taara se fo maa ɲɔgɔnna ba 90 ma. Nin jamanadenkulu ninnu bɛɛ ko olu bɛna fara finitigiw kan yaasa ka se ka lankanabaliya kɛlɛ nin kɛ kosɛbɛ jamana fan 4 bɛɛ ra.
an y'an kanbɔ levi kɔnfe fɛ min ye lɔnnikɛla ye lankana ko kan ani yɛrɛkɔrɔsitigilenw yɛrɛ ka baara kan. Cikɛda min bɛ VDP ka baara kunna n'an ko brigade de veille et de défense patriotique olu cogo o makoɲɛ bɛ maa ba 50 de la ma an ye maa min sɔrɔ o sera maa ba 90 ma o kɔrɔ ye ko an ye maa ba 40 sɔrɔ ka fara ninnu kan nka a b'a la ko sɛgɛsɛgɛli bɛna se ka kɛ yaasa ka se ka lɔn ni maa ninnu bɛɛ bɛ se ka taari kɛ nin kɛlɛ nin na nka mun de nana ni faso kanuya nin ye ka se ka to maa caman ka se ka taa o tɔgɔ sɛbɛn kamasɔrɔ a daminɛma maaw tun tɛ bolila ka taa o kan di. C'est un peu le travail des différentes communautés. Ne fɛ nin ye baara ye min yɛrɛ kɛra an ka dugu kɔnɔ sabula dugukuntigiw sera ka sifinw yɛrɛ kɔrɔ gwɛlɛn k'a yira olu la ko ni o ma bɔ ka taa taari kɛ nin jaari kelen na maa si tɛna na kɛ o nɔ na. Aller s'enrôler massivement dans leur localité d'origine. Nka o ta banni ye VDP ka sara bɔra yɔrɔ min na 4,000 fo ka taa se 12,000 ma ani a fɔra yɔrɔ min na ko ni kɛlɛ banna ni maa ninnu bɛna se ka don finitigiw cɛma o fana kɛra sababu ye ka sifin caman kɔrɔ dɔn ka taa o kandi nin fasiden ɲumanya nin na nin tun ye Kadɛrɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ayiwa sisan an bɛna an ka bidon jumadon farikolo ɲɛnajɛ o ni duniya senatolantan ba min bɛ sen na Qatar an lamɛnbaga k'a lamɛn Saka Tarawele bolo ka bɔ Bamako. Qatar jamana kan diɲɛ kuru kara senatolantan ɲɔgɔndanba tile fɔlɔ kun cɛra kunu alamisa novembre kalo tile 24 san 2022 o kɔrɔ jamana 32 minnu bɛ kɛnɛ kan u bɛ ɲɔgɔndan kelen tan jamana dɔw ye sebaya sɔrɔ dɔw ye filanibin kɛ dɔw yɛrɛ ma se sɔrɔ farafina jamana 5 minnu bɛ kɛnɛ kan olu si ma se sɔrɔ fila Tunisie ani Maroc olu kelenna ye filanibin de sɔrɔ u ka bɔliw la a tɔ saba Senegal Cameroun ani Ghana olu kelenna cira an ka taa Bobo Julaso Burkina Faso kaw fɛ yen VOA lasigiden Alidu Wedrago ka kuma barani na farafina senkɔrɔmandoba dɔw y'a yira ko baara ma ɲɛ farafina bolo Senegal yɛrɛ min tun jatelen don sengolatigi ye Wane ale bina a ka boko fɔlɔ la a diginin don supporteru la Bobo Julaso kɔnɔna na wani y'a ta Senegal tara Sénégal tun ka ɲi tun bɛ façon min kɛra tun ka ɲi mais a sera wagati dɔ la Sénégalkaw y'a ye k'a fɔ olu bɛ se ka gagner olu ka ballon b'a cogoya kɔrɔ min na don u bɛ ka forcer. Sénégal fana y'a yira ko Sadio Mané ka place a kɛra wo ye o ma donc hali bi o ma se ka sekɔ ka ɲɔgɔn faamu parce que leader t'o bolo Camerounais o ye ballon joué a tuma dɔ nana kɛ a kɛra comme o kun bɛ siran o ka adversaire ye Maroc ni Tunisie olu fana ye ballon joué mais bi ninnu kɛra o ma baara ye Ghana fana o y'o seko kɛ o kɔni ni penalty di comme arbitre l'o décidé bon an tɛ se ka kiti tigɛ arbitre kiti tigɛ ka ban. pays africain no kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an ka mɔgɔw lo mais o ka niveau ma se hali sini n'i y'a ye min kɛra Ghana kunun o ko entraîneur ka ko lo entraîneur fana ka vision fana n'anu fana sigi no kɛnɛma vision tɛ kelen ye quand on dit une équipe la entraîneur baara changement le bɛ équipe bugɔ entraîneur fana le bɛ équipe bugɔ ni ko nin bɛɛ la n'a ma baara mɔgɔ sira quoi. équipe no o kɔni bɛ jouer performance ko lo quoi n'an y'a filɛ nin première mi-temps o bɛ brouiller o bɛ nɛri kɛ. mais il sera ka machine laban. Alidu Wedrago VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Bamako Mali la Cheikh Omar Konté n'ale bɛ wele Bruno farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don ale ka fɔ la Qatar daminɛ ma ɲɛ farafina bolo. Ni san 2006 bɔra la an ma deli ka daminɛ kolon kɛ cɛjugu kɛ ka tɛmɛ nin kan hali ka se ka bi fɔlɔ yɛrɛ sɔrɔ ka don o kɛra André Ayew Ghana tɔgɔ la depuis Coupe du Monde ni jɔyɔrɔ 5 dira farafinw ma san 1998 la Faransi k'a ta o don fo ka se 2022 ma édition 7 an ma deli ka fɛn daminɛ cɛjugu kɛ ka tɛmɛ nin kan n'a bɔra 2006 la. La preuve n'i y'a lajɛ 98
au moins Nigeria a ka journée fɔlɔ ale ye sebaya sɔrɔ. Maroc ni Cameroun ye filaniden sɔrɔ. 2002 Sénégal yɛrɛ ye jɔnjɔntigi n'o ye champion du monde ye Fransi ale yɛrɛ y'a daminɛ kulon na ni sebaya ye o kan. O kɔfɛ Afrique du Sud ni Cameroun ye match nul sɔrɔ. 2006 de la an y'a ye k'a fɔ dasiko 4 filaniden 1 n'o kɛra Tunisie de fɛ. Deuxième journée c'est très important parce que ni i cira nin na dɔrɔn o kuma o y'i taalen so. Il faut que i binnen ka kɛ match nul ye pour que match sabanan na i ka se ka sebaya sɔrɔ cogo min na pour que au moins 4 points sur 6 que tu puisses vraiment terminer meilleur deuxième. I sen bɛ tilancɛ de la kelen donna kelen ma don. Tiɲɛ don daminɛ gɛlɛyara farafina bolo nka farafina jigi man kan ka tigɛ. Cheikh Omar Konté Bruno. Hali ni ye i ka premier match perdu o tɛ espoir perdu mɔgɔ la parce que en 2014 Algérie ka premier match perdu mais a sera ka qualifier ka taa 8e de finale la. En 2010 c'est Afrique du Sud Espagne fana ka premier match perdu mais ale yɛrɛ tilala ka jɔnjɔn ta tugun. O bɛɛ misaliya an bɛ se k'an sinsin mun kan k'a fɔ minɛn da jɛngɛnna mais a ma bɔn fɔlɔ quoi. Ka segin ka kuma Ghana ni Portugal ka ɲɔgɔndan kan kunu alamisa. O min ɲɔgɔndan sen fɛ Portugal ye se sɔrɔ Ghana kan celu 3-2. Sebaliya sɔrɔli Ghana fɛ o ma kɛ baasi ye Ghana ka den Ben Fojo bolo. O min sigilen bɛ Wagadugu, Burkina Faso. Ben Fojo ka fɔ la ale ka jamana Ghana sera ka Portugal celu lamaga fo siɲɛ 2 ani fana Portugal ka penalty ale ma sɔn a ma. Kader Traoré VOA lasigiden Wagadugu bɛ ɲɛfɔli k'an ye. I n'a fɔ Coupe du Monde 2010 min tun kɛra Afrique du Sud jamana kɔnɔ Ghana bɛnna Portugal ɲɛfɛ celu 3 ani celu 2 nka min kɛra kunu Qatar jamana kɔnɔ n'a sɔrɔla Portugal ka bifɔlɔ kɛra penalty ye. Nfojo Ben Nsoe n'ale ye Ghanien min sigilen don Burkina Faso kɔnɔ ale ka fɔta ra nin penalty in tun tɛ penalty ɲɛnama ye. A ka penalty nin yɛrɛ filɛ penalty yɛrɛ ma mɔn sisan la Africa équipe ale penalty ni penalty tɛ minɛ. Ghana dɔrɔn tɛ dɛ mais sisan la Afrique dans les pays comme Sénégal, Cameroun, Morocco walima Tunisia n'olu dɔw o tun tɛna penalty minɛ k'a dɔn ma. Wa Ben Fojo ka fɔta ra Ghanien man kan ka décourager sabula o ye ballon min ta ni o tun ye ballon ɲɛnama ye o y'a yira ko olu ni Portugal bɛɛ ye fanga kelen de ye. O ye bi kelen dɔn Ghana la Ghana nana a bɔ a kɛra o nana dɔ 2 kan ka na kɛ bi 2 bi 3 Ghana sera ka bi 2 bɔ a kɔnɔ ka 3-1 c'est veut dire que o ye dɔ kɛ quand tu vois les 2014 Coupe du Monde Afrique du Sud c'est même cas Ghana contre Portugal o ye Ghana bugɔ 2-1 c'est veut dire que différence caman tɛ o cɛ la an bɛna fɔ ko guruyɛ la o kɔni ye Ghana bugɔ mo o ye dɔ kɛ. Ben Fojo Soe ka fɔta ra ni Ghana tora ka to ka nin ballon ni ɲɔgɔn ta a ka fisa o bɛna se ka kunkɔrɔta sɔrɔ nin Coupe du Monde nin na nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Alidu Ouedraogo Bobo Dioulasso Burkina Faso ani Siaka Traoré Bamako a kan bɛ ntɛnɛn nata novembre kalo tile 28 san 2022. Cheikh Sidati Kanté ka bɔ Mali la n sigilen bɛ Bakɔ Jikɔrɔni. Adamaden bɛ se ka kɛ mun ye ni i yɛrɛ tɛ. Balimaw lamɛnbaaw o de kama Voix de l'Amérique ye kɛnɛ sigi an ka farafina ladalakɔrɔw u bɛ ɲɛnamaya kɛnɛ min kan ani an yɛrɛ danbe farafina fɔli waati kɛnɛ ni a bɛ kɛ arabadon nɛgɛ kaɲa 1 ka taa se kaɲa 2 ma. N'i y'o jɛ sigidi k'a kan sibiri kari tɛnɛ araba o waati 1 fana na. A bɛ sɔrɔ fana fiɲɛ sira tulukala 102 kan. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ nkalon tɛ o ye ni arajo ye. Ne bɛ nin lamɛn wa a ka di n ye bɛɛ k'a lamɛn. Ni i banna i yɛrɛ la i bɛ kɛ dɔnbagalafili ye. Ne ka arajo lamɛnta kɔni ye Amerikɛnw ka nɛgɛjuru sira ye. Ayiwa o bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na. Jɛmukan an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Jɛmukan labɛnna aw balimakɛ Cheikh Thioro ani Senimu Keyita fɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimamuso Oli bolo a n'an balimakɛ Bob ni jɛmukan lasera ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw kan bɛɛ siɲɛ wɛrɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la.